n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min kuran tun ye an janfa sisan sa an kɔni yɛlɛmana gurupu kan pour que ka se ka aw ka kunnafoniw olu d'aw ma cogo min na kuranko gɛlɛya an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ a la n'Ala sɔnna ma Ala ka o kɛ ɲɛta ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa cogo min nka yan'o cɛ an na dɔ kɛ degun na dɔɔni Menakakaw fɛ yen camion minnu taara donu bila n'o ye balo ye olu segitɔ maa tun bɛ sa olu y'a ɲini ka segin o kɔnɔ Bamanciwale kɛbaaw de taara jan da olu ɲɛ u ni sɔrɔdasiw kɔni karila ɲɔgɔn na kunu fo kana se bi sɔgɔmada in na ma halisa sɔrɔdasiw bɛ wuli ka jɔ la min bɔra o kɔnɔ an na o da o tulo kan Mali kɔnɔ yan fana seli labɛnw o bɛ sen na n'o ye lahiya seli ye bi yɛrɛ ye Arafa ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko ni maa minnu sera ka bi tile kelen sun silamɛ diinɛ maaw maa minnu bɛ yen ni olu ye diinɛ matarafa kosɛbɛ ko san 2 jurumu k'a bɛ o yafa ka bɔ yen hakɛw ni nafa caman bɛ bi donya in na n'o ye Arafa ye an ka hijitalaw yɛrɛ b'olu kɛnɛ kan Ibrahim Jawara ale bɛ makan an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya misɛn minnu bɛ jamana kɔnɔna na n'a kɔ kana na sa Alimaw n'o ye Amara ninnu ye u doncogo ɲɛna ka coupe d'Europe la dɛ 5-1 a bɛ k'an tɔw siran dɛ anw gilɛw an bɛ k'aw bɛlɛn bon Allemagne fana ballontan kɔni gɛlɛyara cogo cogo n'Allemagne ni Angleterre kɔni don kɔni o da ka di Allemagne na dɛ o kuma caman na ma sɔɔni sisan an bɛna nin bakuruba ninnu bɛɛ nɛgɛmɔ ka olu da aw tulo kan. Aw fo ka aw waleɲuman dɔ jani ale sugandi la yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali kɔnɔ ani a kɔ kan an b'a fɔ a ɲɛna sa k'a fɔ ko min ye mɔbilibaw kamiyɔnba 4 olu kun taara Menaka kɔnɔ ni da dumunifɛnw ni balow ye o kamiyɔnba 4 o segitɔ o lankolon kana Gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'o olu ye faso ka baarakɛlaw ye n'an b'a fɔ ma ko fonctionnaires école karamɔgɔw kiiritigɛlaw ka taa se maa minnu b'a fɛ ka na seli kɛ u ka so fasoden wɔɔrɔw olu donna ka camion 4 bɛɛ lajɛlen fa tɛw ka bɔ Menaka k'a kunda Gawo kan o camion 4 min bɔra Menaka kunun ko Bamanciwale ni Ninjuguwale kɛbaaw filɛ nin ka taa jan da olu de ɲɛ n'u tun b'a dɔn u tun t'a kɛ camion fa jama a 4 kala ma maa kelen wasi sisan ja blende bɛ blende minnu bɛ armée bolo u y'olu kɛ ka camion jɔ k'olu lakɔlɔsi sɔrɔdasiw yɛrɛ y'u ɲɛsin kɛlɛ ma sa kɛba an sago ma se ka sɔrɔ ye dɛ mugu k'an bɔra sɔrɔdasiw ko maa ti bɔ dɛ k'an bɛɛ ka to nin kulu in kɔnɔ ye ne ni ɲɔgɔn ko caman kɔni an ye sɔrɔ kɛ fini na ye dɛ a tɛ bila anw ɲɛna koyi o kɛlen armée ale bɛ bunteli la duguma waati min hélico fana nana sen o kɛlɛ la ani drone olu ye baara tɔ nɔgɔya duguma mɔgɔw bolo olu ka sɔrɔ sa ka sɔrɔ ka blendew kɛ ka cortège ma camion 4 bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn u nana don an sɔngo kunu nɛgɛ kanɲɛ 20 waati sufɛ u donna yen sufɛ sɔgɔmada in na a mɔgɔ bɛɛ dafalen sera Gawo kɔnɔna na fosi m'u sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu tun b'a kɔnɔna na u ko an ma k'olu yɛrɛ tun bɛ fɛn caman fɔ armée ko la ko nka k'u ye min ye u ye professionnalisme y'u la u y'olu den k'olu bɛn nɛgɛmɔ k'olu bila kɛrɛfɛ cogo min ka t'u ɲɛsin Ninjuguwale ni Bamanciwale kɛbaaw ma et puis sisan u ka renseignement vraiment u ka renseignement ka ɲi ja mɔgɔ ninnu ka mɔbili minnu tun bɛ ka ɲɛsin armée ma mɔbili 4 tun bɛ o la a bɛ fɔ ma ko voiture piégée c'est à dire n'a gɛrɛla o la a bɛ exploser o 4 bɛɛ lajɛlen kelen kelen armée y'o bɛɛ exploser ni drone ye yanni u ka se
ulu kɛrɛfɛla la an ka sɔrɔdasi dɔw jogina kɛlɛ in senfɛ eliko fana nana olu fana ta nɔgɔni fɛ ka taa n'olu ye Gawo donc kunu kana se bi sɔgɔmada ma halisa patrouille ba bɛ senna Menaka ale bolo fara la nka maa ka maa donna camion kɔnɔ kuma minnu bɛ ka fɔ maaw bɛ ka mun lakali a maa kelen kala ma waasi u bɛɛ lajɛlen sera Gawo surɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 u tun bɛ an sɔngɔkaw fɛ yen Gawo an sɔngɔ kɔni a tɛ fɔ ma nu ni da yɛrɛ tuguni 80 km escorté par des blindés tiɲɛ na maa minnu tun bɛ ko in na a école karamɔgɔ olu b'a la baarakɛyɔrɔ cakɛda jɛkulu minnu bɛ yen Menakakaw fɛ yen fonctionnaire minnu bɛ yen ani maa wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen ni anw ɲɔgɔnnaw minnu bɛ fɛ ka na seli kɛ n ka dugu la dɔw yɛrɛ tora an sɔngo parce que olu tun bɛ fɛ ka taa an sɔngo de ka taa seli kɛ an sɔngo parce que mɔgɔ caman bɛ bɔ yɔrɔ camanw de la ka taga ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔ c'est comme ça anw minnu filɛ yan n'an bɛ taa seli kɛ Segu fu ka d'an ye dɛ o kɛlen hali kɛba yɛrɛ filɛ nin ni kɛba ye fɛn sɔrɔ sisan fu ka di kɛba yɛrɛ ye donc ni waleya in ka kɔ ni fana ɲɛ Amara armée a bɛ n'a fɔ a sɔmi janyanen don kosɛbɛ Menaka mara la nin waati in na ale tun bɛ munumunu salo la fɔ min ma ko patrouille o y'a sɔrɔ o patrouille senfɛ fana u ye taa tugu maa ninnu na kosɛbɛ k'u ka minɛn caman kari ka fɛn caman minɛ u la nka o bɛɛ n'a ta u ye katigɛla kɛ dɛ dugu jɛ waati dɛ u tilara ka na gara da ni mɔbili 4 ɲɛ ko fo u ka olu bali olu ka se ka don nka min ye armée maaw ye vraiment an ka dugudenw ko k'u fo han Menaka ka maa tun bɛ mɔbili in kɔnɔna na olu ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu tun tɛ ko caman kalama sɔrɔdasiw ka ko la ko maaw bɛ fɛn fɛn fɔ k'u bilama u ka farin o bɛɛ ye donc u sera ka wulikajɔ in kɛ en même temps fana yanni o cɛ fana o y'a sɔrɔ patrouille senfɛ fana o tun ye terroriste ninnu caman bɔnɛ u ni na fana Menaka ale bolo fɛ wa fo nin waati in na sisan u bɛ wulikajɔ la a zone kɔnɔna na ni min bɔra o la an na olu di maaw ma waati wɛrɛ Npɛsobakaw fɛ yen dugu min bɛ yen ko Pala kunungo npogotigi dɔ furulen tanganin don san 18 ko y'a cɛ to sunala k'a kantigɛ nin ye kabako ye dɛ cɛ ye mun kɛ maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila n'olu bɛ farakolokaw fɛ yen bin taara kɛ olu fana kan farakolo in ale yɛrɛ bɛ san marali la Segu région kɔnɔna na muso kɔnɔma kelen kɔni bɛ a la k'u ye biɲɛmafɛn dɔw de kɛ k'u sɔgɔ biɲɛmafɛn min kɛra k'u sɔgɔ sa ɲinini kɔni bɛ sen na maa 2 jogina maa 2 fatura muso kɔnɔma kelen b'o la u y'o ta ka t'o bila san dɔgɔtɔrɔso la o ka furakɛliw bɛ sen na Amara bi seli labɛnw o hukumu de bɛ sen na Bamakɔ kɔnɔna n t'a dɔn k'a fɔ ko ne kun bolo n ko dugu in tɛna na kunun tuguni nka mɛ bi an wulilen k'an jɔ ka bɔ ka taa yɔrɔw lajɛ ka munumunu salow kɛ an y'a ye k'a fɔ Bamakɔkaw u wulilen don an b'a lajɛ e fan fɛ Bamakɔ dugu bi sɔgɔmada in na anw fan fɛ bolo fɛ ba kɔfɛ an ka o lajɛ maaw bɛ se k'a faamu cogo min. Ayiwa Amara nin ye tuuru ye tuuru kɛrɛfɛla yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ kuru ni kunna sini mɔgɔ si kun tɛ kɛnɛma nka bi a na kɛ maaw ye dɔɔnin sɔrɔ dɔɔnin donna bɛɛ da o banku u fana y'u fasa fili sen an k'u fana fo k'u ye dɔ kɛ nin ye monument sira ye sa ka taa dugu kɔnɔ kɛbaw n'u ɲɔgɔnnaw kɔni olu bɛ taa bi cɛw anw bɛ kɛ Bamakɔ ye nin sen koyi ni Ala ye maa cɛ tɛgɛlankolon ka cɛ Segu garankɛ dɛsɛra ka fɛn fɛn da golo kan b'a da i ka ye nin ye an ka so belebeleba in yɔrɔ in ye sa n'o ye an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o ye nin ye
babu yɛrɛ ka kɛrɛfɛla ye banki in tɛ nin sa wa i ye jama ye banki na nin y'an ka kare kɔnɔna ye fo kana se an yɛrɛ ka jabala yɔrɔ ma sa mɔgɔw kɔni bɛ yen an ka sɛ b'a la sisan an bɛ taa sugu kɔnɔ seli labɛn na Keba Jalo ale jiginna ka taa munumunu a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Gɛlɛya min kɔni bɛ anw dala o sannikɛbaliya in de ye i y'a ye client bɛna tɛrɛmɛni kɛ dɔrɔn ka sin k'u kɔ don ka saki donc i nana ni sannifɛn ye i ka laɲini de ye a ka se ka san mais n'a kɛra ka tɛrɛmɛ ka bila tɛ ka saki a tɛ ka san i ka lafiya t'o la dɛ o kɔni o gɛlɛya de b'an kan an kɔni b'a ɲini Bamakɔkaw fɛ u ka bɔ ka na saga san hɛrɛ la an ka taa seli kɛ an ka denbayaw la hɛrɛ la o kɔni ka d'an ye vraiment ne bɔra Sadugu mara la Zana a sira kɔni man ɲi tɛ kosɛbɛ dɛ a sira kɔni man ɲi yɛrɛ yɛrɛ an ye sɛgɛn min kɛ sira la vraiment sɛgɛn da don donc ka n'i jɔ ni o sagaw ye k'olu fana tɛ ka san i y'a dɔn o gɛlɛya ko d'a ye vraiment min kɔni ka d'an ye u ka bɔ ka na an ka sagaw san an ka taa seli kɛ an ka denbayaw la o kɔni ka d'an ye. Ne tɔgɔ Boubacar Traoré bon ne ye Bouger bon gɛlɛya min bɛ sagako la o ye client nabaliya de donc ni client nana saga ka san i m'a ye ni yɛrɛ tulu ni jaba de k'a san i m'a faamu an baw ka da nɛgɛ la dɔrɔn a ka fɔ can i m'a faamu wa bon an bɛ a ɲini client fɛ u ka na sagaw san denmisɛnninw ka content so bon saga bɛɛ n'a prix de don mun ka di ye dɔrɔn fantanw ta b'a la faamaw ta b'a la bon saga bɛ da bɛɛ bɛ saga la i mago bɛ mun na dɔrɔn i m'a faamu k'a daminɛ 5000 dɔɔnin ka taa fo 100,000 ni kɔ a saga bɛ bon fɛn min yɛrɛ ka di n ye kosɛbɛ client ka na saga ka san sinon an yɛrɛ musow ma selimafini sɔrɔ an baw ma selimafini sɔrɔ ni saga ma sa a ma ɲi dɛ bon an kɔni ka laɲini min ye client ka na ka saga san o de ka d'an ye o de ka d'an ye tiɲɛ na bon nin waati la gɛlɛyaba foyi t'an kan mais parce que waati ka gɛlɛn mɔgɔw b'a faamu sinon an kɔni bɛ yan seli fara seli lo seli tɛ an bɛ yan y'an ka baara yɔrɔ ye tiɲɛ don bon laɲini kɔni bɛ ne bolo min ka di ne client ka na ka na sanni kɛ nɔgɔya la ka taa ni saga ye so hɛrɛ la o de ka d'an ye. Ne tɔgɔ Amadu Kulubali n bɛ saga feere de kɛ saga kɔni bɛ yan client de tɛ ka na awɔ n bɛ taa saga caman ɲɛ t'a la ka taa fɔ yen fɔ yen a bɛɛ ye saga ye. Mun de bɛna client tɛ ka na bon a tɛna ka gɛlɛya yan saga kɔni bɛ yan sagaw da ka nɔgɔ a bɛ daminɛ joli la k'a bila joli saga bɛ se k'a daminɛ 50,000 ka na bila fɔ 15,000 la sɔrɔ yan nɔ mais bi gɛlɛyaba jumɛn b'aw yɛrɛ kan n'i y'a ko gɛlɛya kelen de f'i ye client nabaliya de ye gɛlɛya an kan yan nɔ client bɛ ka na an bɛ ka balo di sagaw ma client tɛ ka na n bɛna tɛrɛmɛni kɛ dɔrɔn k'o bila k'o kɔ don n mana tɛrɛmɛni kɛ dɔrɔn u b'a bila k'o kɔ don donc o gɛlɛya de b'an kan sisan. Madame Keita Salimata Kulibali n ye entrepreneur ye n bɛ baara kɛ golf la n ka entreprise fanba sigilen bɛ golf kɔnɔna de kan an ye salon tigi ye an ye cosmétique an bɛ feere kɛ produit cosmétique fana feere alhamdulillah dɔɔni don wari tɛ yen nɔ jamana bɛ posi la donc client bɛ na dɔɔni mais an bɛ k'an garisɛgɛ sɔrɔ ni wagati in na gɛlɛya fanba yɛrɛ ye courant ko de n'i y'a mɛn an bɛ kunkolo dilan ka baara kɛ machine an ka fɛn bɛɛ appareil girimanw de donc le fait que courant tɛ a bɛ ka an sɛgɛn kosɛbɛ i kan ka tɔnɔ min fara ɲɔgɔn kan i b'o bɛn n'o essence la ka kɛ groupe la gɛlɛya kɔni y'o de an tɛna se k'an dogo k'a fɔ bilen an laɲini ko ka segin a togo kɔrɔ la mais n'a sɔrɔ ne nin bɛɛ de ka ɲi ka suivi walasa don min tɛ bi an ka hɛrɛ sɔrɔ an jɛra n'a ye donc an bɛ dugawu kɛ k'an ka jamana kɔlɔsibagaw ka u dɛmɛ ni muɲu ni sabali ye parce que o yɛrɛ dɛmɛ belebeleba ni muɲu la dɔrɔn fanga kɔrɔ a bɛ ɲa n'Ala sɔnna. Madame Samake Awa Suguba alhamdulillah labɛnw ka fisa kosɛbɛ kosɛbɛ kungilannaw bɛ ka na sagisannanw bɛ ka na denmisɛnnin minɛnsannaw fɛnɛ bɛ ka na komi an b'olu bɛɛ kɛ mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni laɲini min b'an bolo o ye sécurité yɛrɛ fanfɛla ye i n'a fɔ kurantigɛ ni min cɛyalen don a kɛlen don ka insécurité belebele de kɛ an kan yan nɔ hali sɔrɔ dɔw y'a essayer ka don an kan yan nɔ heureusement jeunes dɔw b'an kɛrɛfɛ olu de sera ka an bɔ u bolo dɔɔni voilà vers 19h comme ça yɔrɔ o y'a sɔrɔ su ma ko voilà mais comme courant tigɛlen don san kun bɛ ka na donc jeunes dɔw y'a essayer ka don an kan yan nɔ mais ala barika la a ma taa ɲɛ kosɛbɛ quoi on a pu an y'an défendre dɔɔni voilà o gɛlɛya de b'an an bɛ laɲini min kɛ i n'a fɔ courant ko fanfɛla la ani sécurité yɔrɔ la seli ɲɛkɔrɔla in na dɔɔni
an b'o laɲini de kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o sera ka sabati an ye o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Ne tɔgɔ ye Mabi Dunbiya. Client ko ça va parce que mɔgɔw ka jamako tɛ kelen i m'a bɛɛ n'i ka baara de don n'i bɛ kun dilan i b'i ka bɛɛ n'i ka baara quoi an kɔni ça va gɛlɛya min man kan o ye groupe ko ye parce que an bɛ groupe an bɛ essence kɛ groupe la ka client kun dilan a courant ko in dɛ o de ye ko in yɛrɛ sinon baasiba tɛ yen groupe ko de b'an sɛgɛn welewelekan min bɛ ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la courant ko in ka jateminɛ parce que bololabaarakɛlaw sɛgɛnnen don groupe ko la parce que chaque jour ni client nana f'i ka essence kɛ groupe la ka sɔrɔ ka client kun dilan donc o ma nɔgɔn ni courant ko kɔni sera ka nɔgɔya dɔɔni o bɛ fisaya ma. Ne tɔgɔ Mama Kone. Tiɲɛ na gɛlɛya min b'an kan o ye courant ko de parce que tile journée kɔnɔ an bɛ mun yɛrɛ don essence la an t'a sɔrɔ yɛrɛ a ma nɔgɔn nka an bɛ mun don essence la journée kɔnɔ an t'a sɔrɔ parce que i bɛ essence san i b'a kɛ groupe kɔnɔ ka kunkolo dilan ni essence tɛ baara tɛ se ka kɛ ni su kora fana o ye baara bannen ye fana a ma nɔgɔn dɔɔni yɛrɛ de. Ne kɔni bɛ welewelemada min kɛ o ye u ka solution ɲini courant ko in na pour que an bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na quoi sinon a ma nɔgɔn hali dɔɔni an bɛ tile baara la an bɛ essence san ka kɛ groupe kɔnɔ a ma nɔgɔn dɔɔni yɛrɛ de ne kɔni bɛ welewelemada ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ courant ko nin ala ka nɔgɔya hali bi. Ne tɔgɔ Kadi Tarawele. Seliɲɔgɔn labɛn alhamdulilayi musow bɛ ka jabida faamu an bɛ jabida kan kabini seli daminɛla sa an b'a la yan a sɔrɔ alhamdulilayi an b'an garisɛgɛ sɔrɔ gɛlɛya b'an kan i n'a fɔ gɛlɛya t'an kan parce que n'i ye fɛn min kanu i t'o sɛgɛn n'o o tɔɔrɔ jate o b'a yira gɛlɛya kɔni t'an kan a ko la parce que an y'a kanu sigi tɛ laban. Ale ka munumunu salo ye sugu kɔnɔnaw la saga feere yɔrɔ kun dilan yɔrɔ ka taa se ɲɛgɛn yɔrɔ ma jabidaw an y'a ye k'a fɔ musow kɔni datura fɛn kelen in na tuguni n'o ye kuranko ye an bɛ dugawu kɛ sa ala k'ale nɔgɔya. Masinakaw fɛ yen bamanci walew kɛlaw taara ni maa dɔw fana ka misi caman ye nɛnɛnakaw olu fɛ yen ale ni folomana u y'a yira k'a fɔ ko bagan ninnu kɔni u nana u bɔsi u tigiw la ka taa n'u ye dugu fila in a bɛɛ lajɛlen bɛ Masina ale mara kɔnɔna na waleya in kɛra ntɛnɛn kari k'a dugu jɛ ntɛnɛn na kibaruya kɔni nana se dugu kɔnɔna na sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye maa minnu ye waleya in kɛ u tun bɛ mɔbili saba la ale ni moto u kɔni ye dugudenw bɛɛ lajɛlen da siri sawo k'olu kɛ bobow ye ka muguci kɛ sanfɛ kunu fana sufɛ min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen maaw ye muguci k'a mɛn maa caman kun jatigɛra nka a yira k'a fɔ ko muguci min kɛra sa k'o kun kɛra de k'a yira dɔ la k'o k'i jɔ fɔ min ma ko tir de sommation a kɔni kuntala janyana kosɛbɛ sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko dugudenw k'u hakilina kɛ kelen ye ko min ye baara min bɛ sen na u na dɔ fara o kan yaasa basigi ni lafiya bɛ na kɛ cogo min na Tɔnbɔkutu gouverneur ale fana ye saga feere kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Tɔnbɔkutu kɔnɔna na n'u ka dɛmɛbaga jɛkulu yaasa baganw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na daduman na ko ɲinan ta in kɔni tiɲɛna min ye Tɔnbɔkutu n'a lamini ye u ye foli kɛ min ye Bakun Kante n'o ye commissaire principal ye a ka nin wulikajɔ in na min ye hakilina ye ka se ka fɛnw sɔrɔ ma dugudenw bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min na k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ a b'o baara min na bi Gawo kɔnɔna na ko k'a fɔ o la Baɲangarakaw fana fɛ yen gouverneur ale fana ye kɛnɛ kelen-kelennen sigi Baɲangara dugu yɛrɛ kɔnɔ ka tila ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ maa bɛ yen sa ni bagan bɛ o bolo ka se ka na ni bagan ye ka n'a feere Baɲangara dugu kɔnɔ minnu fana bɛ se ka n'a ta ye ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ Mohamed El Beshir n'o ye Baɲangara gouverneur ye ale kɔni ko nin nana kɛ laada ye u fɛ yen sabula a b'a to maaw timi don ɲɔgɔn na fulaw n'u ka baganw olu ka se ka na Baɲangara kɔnɔ ka na feere kɛ ka taa min ye sanni feerew ye o ka kɛ maaw n'u bolominɛnw ka se ka lakɔlɔsi o ye ale hakilina ye wulikajɔba min fana n'o ka di ale ye bi jamana taabolo kɔnɔna na sa jamana calatigɛ jɛkulu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka marabolo la olu ka sigi ye
nga dongono dugu caman na bi kibaruyaw b'a yira k'a fɔ ko maaw kamana gannen no sɛnɛko in ta fanfɛla la faali minnu kɛra ale ni wulikajɔ minnu kɛra bamanciwale ni jugawale kabaw fɛ a caman sigana bɛ ka don maaw la bi sabula o bɛ ka yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw tɛ ka nin waleya ninnu kɛ min tɛ bamanciwale kɛbaw ye wale dɔw kɛcogo bɛ o yira a n'a kɛbaw n'a kɛcogo fɛrɛw o b'a yira k'a fɔ ko min ye dugudenw ye o bɛ ka sigana don maaw la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu n'u ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'olu caman bɛ yen u b'a fɛ komi n'a sɔrɔ u bɛ n'u dɛmɛ u ka baaraw la k'a sɔrɔ janfanciw don o sigana kɔni bɛ yen nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka ɲuman ale ni juguman k'o woloba ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na dɔngɔnɔdugu ale kɔnɔna na gawokaw ko min ye ba tigɛli ye ka bɔ Gunzere komini kɔnɔna na dugu minnu bɛ yen n'o o ye Koyima ye Sadu Koyira ale ni Tiri Soro ko olu kɔni dugu maaw nɛgɛ kanɲɛ 6 mana tɛmɛ ni miniti 30 ka taa se kanɲɛ 18 ma sa ko o na kɛ o baaraw ye ko n'o bɔra la sa maa kɔni ne k'i bɛ kurun ta sufɛla la ka ba tigɛ i ni min ka k'a sɔrɔ a su ko olu na o da i kan u y'a yira fana k'a fɔ ko yanni waleya in ka ta k'a kɛ sariya ye k'u ye a ɲɛfɔ dugudenw ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko sabula lakɔlɔsili kɛra k'a fɔ bingali laban fɛn bɛ ka kɛ bandiw fɛ nin waati in na a bɛɛ lajɛlen maa bɛ bɔ nin dugu ninnu de la wa u bɛ kurun de ta fana ka na nin waleya cɛjugu ninnu kɛ ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na ka taga ni a ye Masinakaw fɛ yen impôt sara ni taxi sara o kuma kɔni tun bɛ baro sigi dɔ kɛnɛ kan komini 11 o maaw bɛɛ lajɛlen nana degun min bɛ baara la ka kɛ ni lakanabaliya ye ale ni sarabaliya min bɛ bi impôt ko la o dara maaw tulo kan dugudenw kan ka min kɛ ani mairie yɛrɛ kan k'i jɔra min fa fana yaasa musow n'olu bɛna jigin o ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na da donna nin bɛɛ lajɛlen na min ye baro sigi ye sa UNICEF ale y'i bolo don a ko kɔrɔ a bɛ se ka kɛ cogo min na denmisɛnw ka kalanko k'o tɔbɔtɔ UNICEF kelen ale tun b'o wulikajɔ dɔ la fana na direkaw fɛ yen ko yaasa min ye denmisɛnninlakaw ye u bɛ se ka kisi cogo min nin waati in na u ka kalan kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye conseil norvégien min sigilen don maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila kama olu tun ye o baaraw sigi sen kan keba k'aw ka aigliw san 24 kɔnɔ k'u ye dege karamɔgɔ 20 sɔrɔ dege karamɔgɔ 20 in sa n'i ye février kalo lajɛ min ye san 2000 san Christian Saramaya Romano Mate Ari Kasper Zaki Christian Dalger Ari Stambouli Alain Mwanza Mamadou Keita Kapi Pierre Lechantre Christian Saramaya Jean-François Jodard Stéphane Keshi Alain Gires Amadou Paté Ale Noroblalige Patrice Carteron Amadou Paté ka tila ka na tuguni min ye Ari Kasper Zaki ye Alain Gires o fana tila ka segin ka na tuguni Mohamed Magasuba ka tila ka Mohamed Magasuba la na tuguni min ye Eric Seguseli ye ko o ye a maa 20 ye 21 o bɛna kɛ jɔnni ye ewa n'i taara o b'i gɛn dɛ i bɛ kɛ faratigi ɲɔgɔnna ye dɛ Mali la ni kɔni ko ko i bɛ fɛ i ka lafiya f'i ka fɛnkɛ min ka di mɔgɔw ye an kɔni bɛ min f'u ye balontanko in na sira surun ye min ye komi an tun y'a f'u ɲɛna yan n ko n'an ma taa Coupe d'Afrique la n ko diɲɛ tɛ wuli n ko n'an ma Coupe du Monde ta n ko diɲɛ tɛ wuli u t'an ka tiɲɛ segin an ma ko n'an fɛnɛ ko FIFA b'an an ko n'u y'an suspend an b'an labɛn ka san wɛrɛ kɔnɔ an to nin o dangan kelen de la nin yan o labɛn hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini ministère fɛ denmisɛnnin balontan u k'a don ba la championnat u k'a don ba la musaka minnu kan ka don farikolo ɲɛnajɛ ne ka di farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ma a ka don a dondaw fɛ tɔnw maa minnu bɛ wari don a la olu ka kɛ tɔn tigiw ye olu ka kow ɲɛnabɔ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ko bɛ cogo min na bi u k'o fana falen n'u m'o falen an ta bɛ kɛ san o san an k'an muɲu ye kabini Yaoundé 72 an bɛ k'an muɲu cɛ an ye dɔ kɛ muɲu na dɛ Bowara bɛ ndigiɲɛso da la k'e ka sabali ne ta bɛ matila kan an tɛ kelen an tɛ ka non an tɛ ka kɛ kelen ye dɛ n'o y'a sɔrɔ muɲu in kɔnɔna na an ye fɛn ye min b'an wasa mɔgɔw ye muɲu sisan kɔni a sera jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de k'u sen don a ko in na k'a ɲɛnabɔ a kana kɛ kɛrɛfɛ parce que jamana kɔnɔna na mɔgɔw ni bɛ fɛn o fɛn kan tulonkɛ ka man ka k'a la tuguni yani an ka taa kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa magankaw fɛ yen hiji ale donba dɔ ye bi ye
don min do don cinin tɛ arafa ale kɔni n'i y'ale mɛn magan dɔrɔn o kɔrɔ ko dugusajɛ ye seli ye n ko magan dɛ nka bɛɛ ka jamana b'i bolo bɛɛ b'i ka kalo ɲini wa ɲina Mali ye min fɔ jamana baden de fana ko k'a ka seli ye ntɛnɛn ye n t'a dɔn n'aw bɛ ka a fɛnw suit diɲɛ kɔnɔ bi jamana caman de ka seli ye ntɛnɛn k'a sababu kɛ o ye kalo de lajɛ magan ta in an yɛrɛ k'an ka maakɔrɔ fɛn fɛn ɲininka ko fɔlɔ min tun bɛ kɛ anw fɛ yan o ye ni magan seli la o dugusajɛ anw bɛ seli an kɔni bɛ jɛ ka arafa kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que hiji de kɛnɛ kan arafa bɛ yen arafa dugawu bɛ kɛ o de kɛnɛ kan arafa don ye o de ye nka na o dugusajɛ o ye magankaw ka seli ye min bɛ don kan o bɛ k'anw ka seli ye n'an seginna ka n'o nɔkɔrɔ fɛ anw ka jamaw sera ka kanu ka kɔn k'o fɔ o ka tila ka taa bɛn sen ma ko diɲɛ bɛɛ bɛ ten an kan ka fɔ ka fɔ minnu bɛ baara la commission o bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ an bɛ taa sisan Ibrahim Jawara ale bɛ magan mina sigi ko fana banna arafata o de tun bɛ sɔgɔmada in na an balima silamɛ assalamu alaikum alhamdulillah ayiwa mina sigi b'a la ka nɔgɔya ni waati in na gouvernement ka hijidenw u b'a la ka bɔ nin waati in na ko kunda ka taa arafa u filɛ ka don bisi kɔnɔ kɛnɛ in kan délégué général Dr Abdul Fattah Sise a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ alhamdulillah ka baara in bɛɛ superviser o kuma gouvernement ka hijidenw nin waati in na mina sigi bɛ ka nɔgɔya bisi bɛ ka mɔgɔw ta su fɛ nin waati in na dugukila fɛ k'an kunda ka taa arafa alhamdulilayi seliba kalo tile 9 arafa sigi an bɛn'o daminɛ nin waati in na alhamdulillah an balimaw hiji yɛrɛ arafa de alhaju arafa cidenba ko hiji arafa de o kuma nin waati in na mali ka hijidenw gouvernement ka hijidenw mina sigi a tile fɔlɔ nin y'o bantɔ ye bisi fɔlɔ filɛ ka wuli nin waati in na alhamdulilayi k'a kunda ka taa arafa nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw fɛn min ye ministère mɔgɔw ye affaires religieuses n'a ministre ye docteur Mahamadou Kone i jiko b'ale ka bila kɔnɔ a ka mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan a ka chef de cabinet bɛ kɛnɛ kan a ka conseil technique bɛ kɛnɛ kan a ka chargé de mission bɛ kɛnɛ kan alhamdulilayi ka baara in bɛ superviser kabini Médine o tɛmɛnen kɔfɛ maison de haji yɛrɛ ɲɛmɔgɔba docteur Abdul Fattah Sise a b'a nɔfɛ nin baara in bɛɛ la ale yɛrɛ délégué général ye ka baara in bɛ superviser alhamdulilayi rabil alamin an balima silamɛw Madina tɛmɛnen kɔfɛ Magan tɛmɛnen kɔfɛ Mina seliba kalo tile 8 tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ labɛnw sabatitɔ filɛ nin arafa sigi k'o daminɛ alhamdulilayi ayiwa ni dugu jɛra sini o ye arafa ye seliba kalo tile 9 o ye saudiya ka jate ye nka ɲina mali ka kalo ye ani saudiya an tɛ ɲɔgɔn fɛ sini samedi o ye seliba kalo tile 9 ye saudiya la o ye mali ka tile 8 ye o kuma sini ye saudiya ka arafa ye an bɛ ka labɛnw sabati nin waati in na k'an kunda ka taa yen nɔ kunnafoni telima k'a lase bɛɛ ma ka kunnafoni lase fana diinɛ minisiri ma docteur Mahamadou Kone a bɛ mali la a bɛ ka baara in bɛɛ superviser an nɔfɛ alhamdulilayi rabil alamin an b'a yɛrɛ foni ka waliman dɔn aw ni ce aw ni baraji ni mun ye kunnafoni telima ye k'a d'aw ma k'a yira aw la k'a fɔ minasigi tile fɔlɔ nin y'o bannen ye gouvernement ka hijidenw an bɛ k'an kunda ka taa arafa nin waati in na inshallah n'an sera arafa kunnafoni min mana sɔrɔ yen an b'o bɛɛ da kulo kan inshallah aw ni ce aw ni baraji wasalamu alaikum. Ayiwa Jawara an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn magankaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn min ye hiji ye ala ka timɛko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Niger olu ka sariya so min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko cour d'état ale ko Bazoum ko k'a ka sutura birifini wuli ka bɔ a kan n'o ye jamanakuntigi sutura birifini n'o ye humilité ye k'a labila sariyatigiw olu ka bolo kan min ye Mohamed Bazoum ye ko n'i y'a jateminɛ ko waati la ko o jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye bamancawale ni jugawale kɛbaaw olu senkɔrɔma dondoli baara kɛ ko a y'o kɛ k'a to présidentya la min y'a ka fanga kɔnɔna na fana min baliya minnu kɛra a fɛ fana ko caman ye fanga yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye sɔrɔdasiw tɔɔrɔ o de ye k'a fɔ ni jugawale ni bamancawale kɛbaaw kɔni tun bɛ minɛ cogo min u bɛ bila ten fanga daraki min kɛra yen sa n'o kɛra juillet kalo tile 26 san 2023 jamanakuntigi kɔrɔ in ko a ɲinina fɛ a ka walan sɛmɛ cogo sugu a ma sɔn nanzaralaka minnu tun b'a kɔkɔrɔma don ko olu bɛɛ lajɛlen gɛnnen kɔfɛ sa nin waati in na Niger kɔni y'a yira k'a fɔ ko Bazoum fana k'a ka ko nin y'olu bannen ye sariyatigiw
a bɛ se ka bila olu ka bolo kan a sɔrɔ k'a sɔrɔ dɔnbagaw n'o y'a ka avocat ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ko sabula ko jamanakuntigiya ko sariya de y'o ye k'u bɛ taa kiiri kɛnɛ kan ko ni ala sɔnn'a ma ko Bazoum k'u b'a ko k'a jɛ k'a jabajɛ ko sɔrɔdasi minnu filɛ fanga la nin ye k'u tɛ se k'o bali ko ni diɲɛ y'u lakodɔn ka bɔ k'u k'a bila u kunna ka bɔ k'u ye waleya min kɛ k'o ye faso janfan de ye Burkinakaw fɛ yen kapitɛni Ibrahim Traoré bɛ ka Burkinabɛw wele k'u ka t'u joli di waati min na a kun fɔra k'a fɔ ko ale yɛrɛ tununnen don k'a ma ye min ye Faransi kunnafonidi gafew y'o ta k'o da lɛfɛ kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kuma jatigintan kalantan min ma sɛgɛsɛgɛ maa ma ɲininka a la k'o di bɛɛ lajɛlen ma kapitɛni ye maaw to o kunpa la dɔrɔn ka t'i da ten joli sɛnsinin kɔnɔ ten o tɛ de n bugara nsomaw ɲɛna o ye samakun bɔ tugun wa kapitɛni ta ka teli dɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Cameroun jamanakuntigi Paul Biya ko n'Ala sɔnna ma ko ntɛnɛn nin kalo in tile 17 ko baara tɛ kɛ Cameroun fansi fɛ ko sabula ko min ye waleya in ye Paul Biya a y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na fɔ min ma sa ko arrêté n'o ye décret ye k'o ta ka décision ta k'a jira k'a fɔ ko seli ko min ye silamɛ seli ye k'o hukumu kɔnɔna na k'a ka kan silamɛw ni lafiya ka kan dimanche ko o kɔni o kan ka kɛ laya seli ye yɔrɔ dɔw la jamana fan caman fɛ ko la sa ko min ye olu yɛrɛ fɛ ye dɔw b'a kɛ dimanche ko n'Ala sɔnna ma ko nka ko ntɛnɛn k'u b'o di maaw ma k'o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye k'o fana dun ye seli ye fan dɔw fana fɛ ko a na kɛ seli ye u bɛɛ lajɛlen bolo ye ale yɛrɛ bɛ dugawu don kɛ sa ko min ye seli ye ko Ala k'a timɛ ko ɲuman di Kaka n'o ye Idriss Déby denkɛ n'ale bɛ fanga la nin waati in na a ko n'Ala sɔnna ma Félix Tshisekedi ko a na kin dɔ tɔgɔ da o la sabula olu ka furancɛla fanga baara in hukumu kɔnɔna na u y'olu dɛmɛ kosɛbɛ a ma da o fana ma a ko ni Ala sɔnna ma fana ko fɛɛrɛ ni dabali na tigɛ sa min ye Tshisekedi yɛrɛ ye a ka ye a ko kɛnɛ kan k'o bɛ diya ye kosɛbɛ ale Tchad kelen kɔnɔna na Njamena fɛ yen maa caman wulilen don k'u jɔ bi ko Faransi sɔrɔdasiw k'olu ka waa wɛrɛ ko sabula sɔrɔdasi minnu don ko maa ba kelen don u bɔra cogo min na Niger y'u gɛn ka bɔ yen cogo min na Niger k'u nan'u sigi Tchadkaw fɛ yen bi dunna Tchad fana fɛ yen min ye Idrisiw ka sɔrɔdasiw olu bɛ yen k'olu bɛ ka baara min kɛ Tchad jamanadenw y'a jira k'a fɔ u bɛ taa n'olu ka kuntilenna n'u ka laɲiniw ye k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u wuli ka bɔ yen n'u m'u wuli ni seli tɛmɛna u n'a jigin bɔlɔn kɔnɔna na ko fo Faransi sɔrɔdasiw kɔni k'u ka Tchad bila pewu ANC ale ɲɛmaa n'o ye Cyril Ramaphosa ye ale kɛra jamanakuntigi ye tuguni Afrique du Sud kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ nin waati in na u jɔyɔrɔ ma bonya kosɛbɛ wasabulon kɔnɔna na u ka wasaden ye 159 ye 400 kan o y'a to sa u kɔni ye wele bila jɛkulu wɛrɛw ma sa n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn wɛrɛw ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko min ye gouvernement kɔni u bɛna n'a dayɛlɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛna baara kɛ olu ka se ka don a kɔnɔna na Irisilakaw bɛ wuli ka jɔ la min ye Faransikaw ye olu fana fɛ kalatakow bɛ sen n'a ye Faransi kɔni ta yen don o don bɔlɔnw falen don u yɛrɛ ko Macron ka taa de san koyi u bɛ k'o de laɲini ko Macron yɛrɛ de ka taa u ka silamɛ diinɛ maaw fana olu fana wulilen don ko maa minnu natɔ don n'o ye Front National maaw ye olu fana tɛ fɛ olu ka na u bɛ k'u ta fɔ ni fɛɛrɛ ye ko maa minnu tɛ maa fɛ maa minnu tɛ diinɛ fɛ maa minnu ka hakilinaw ni maaw ka hakilinaw tɛ kelen ye ko maaw kana to k'olu ka fanga sɔrɔ dɛ nka Faransi yɛrɛ kɔnɔ bi denmisɛnninw ko komi Kamalen a ti maa ka kuma mɛn a ti sɔn maa ta ma Front National man d'olu ye dɛ nka olu bolo u k'o fana nɛnɛ ten sinon ko u ka dugu a gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ k'a sababuya kɛ nin wale damantan in ye Faransi ale bɛ na waati min ye Europe jamana caman fana na député kalataw kɛra n'o ye député u ka Europe députéw ka kalataw ye ko yɛlɛma yɛrɛ de bɛ ka don ko kɛcogo la wa n'Ala sɔnna ma fana min ye Hongrie ye Union Européenne ɲɛmaaya kan ka di ale de ma kalo 6 nata in na o hukumu kɔnɔna na sa Hongrie olu ye wele bila Ablaye Diop ma k'a ka taa bɔ u ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ɲɛmaa ale Ablaye Diop wele kun ye min ye Hongrie ko ale de bɛna na ɲɛmaaya ta k'u ka Europe jamanaw y'ale wele k'a fɔ a ye k'a ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw wele k'u ka n'u kɔ don olu la dɛ k'u ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na k'u kana fɔ k'u bɛ datugu Union Européenne ye dɛ k'u ka Union Européenne ka dayɛlɛlen to u n'olu ka bɛn Diop y'a f'u ɲɛna Mali ka taabolo ye min ye
jamana o jamana n'i bɛ Union européenne na n'i bɛ fɛ n'olu ka baara kɛ n'u bɛ baara kɛ kabini ko in daminɛna olu man ten ci Union européenne ɲɛ kan nka olu bɛ min lakɔlɔsi Union européenne maa minnu bɛ Bamakɔ yan u ka taabolo Faransi ka taabolo u kɛcogo Faransi kɛcogo u ka laɲini Faransi ka laɲini u fana k'o f'u ka mɔgɔw ye u k'o falen n'o kɛra Maliyɛnw bɛ min nɔfɛ bi o ye u ni jamana o jamana bɛ a bolo di ɲɔgɔn ma Diop y'a f'u ye olu filɛ nin ye bi n'o ye Mali ye Mali ni Irisi bɛ baara kɛ ani Turki bɛ baara kɛ ani Iran bɛ baara kɛ ani Yougoslavie bɛ baara kɛ ale ni maa caman bɛ bi diɲɛ kɔnɔ an'olu bɛ baara kɛ arabu dugu ni dugu wɛrɛw la hali farafinna yan ani jamana caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko mun de la u bɛ fɛ dɔrɔn u ka bɛntigɛmɔ ka taga di Faransi ma Hongirikaw ko ko ni Ala sɔnna a ma olu kɔni ka présidence de l'Union européenne kɔnɔna na olu tɛ fɛ a ka kɛ Faransi ta ɲɔgɔn ko ye dɛ ko Diop ka ko jateminɛ a kana to tancogo in na Diop fana ko a ye ci mɛn ale ye ciden ye jamanakuntigi ye min fɔ a ye ale na segin ka na o lamɛn Amara nin waati in na maa caman bɛ yen olu bɛ Mali ko in jateminɛ n'i ye Mali yɛrɛ ko ta k'a jateminɛ a bɛ maaw kamana guwan sabula jamana min don n'i y'a ka ko yɛrɛ taacogo lajɛ a n'a ka histoire bɛrɛ t'a n'an ka bɔlɔntan in cɛ fana koyi n'i ye jamana in yɛrɛ jateminɛ bɛrɛ t'a ni mun bɛ fɔ an ye don o don a y'aw muɲu a ye sabali sisan an bɛna na Ibrahima Ndiaye lamɛn min ni Iba Ndiaye tɛ kelen ye sabula nin ye kalanfa ye min ye hakili jagabɔ kɛ ale tun bɛ États-Unis ale y'a ye ko bɛ cogo min waliya min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ko dɔ kuma sera a ye hakililajigi de kɛ jamana in taabolo ani jamana in tariku la an ka ale lamɛn an nana tila ka faraŋa kɛ ka kɛ n'o ye ka taa sigi Amérique san 20 kɔ hakili jiginna nin de la an ka jamanadenw ne yɛrɛ ka dudenw n karamɔgɔw n jɔɲɔgɔnw n teriw bɛ ka faga fɛn min ne tun tɛ se ka miiri abada k'a bɛ Mali sɔrɔ a bɛ ka kɛ miiri jiginna a tɛ kɛ olu ɲɛna an minnu bɛ ka kalan n'a wagati sera an ka segin ka na so ka na hakili jigin kɛ k'a dɔn k'a fɔ Ala sɔn de b'an bolo o tuma ni wagati dɔ sera ni Ala ka latigɛ nana an bɛ ɲɔgɔn hakilila jigin ka ɲɔgɔn hakili minɛ ka ɲɔgɔn dusu fa ni jamana kanu ye walasa fasoden ɲuman ani fasoden jugu Ala ɲɛsiranɲɛbaga ani min ko k'ale ka sira tɛ an daba ma ka ko la an ka tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ lankolon sen ka bɔ mɔgɔ falen laminɛ an b'o kɛlɛ kɛ fasojɔ baara Ala kana an dɛsɛ a la fiyewu n'o tuma kalan min ni garijɛgɛyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wele sera an ka na so ka na dɔ fɔ o tuma ne ta ye hakili jigin dɔrɔn ye n ye min kalan k'o lase ka ɲɛfɔli kɛ ko ni Mali kalifara an na n'an sɔnna malidenya ma sisan k'an kan ka mun de kɛ ko fɛn 5 bɛ yen an b'o de fɔ o de lakunu an bɛɛ mɔgɔ a bɛ daminɛ ni mɔgɔya ye kelen filanan a kana dan kuma ma a bɛ kɛ sɛbɛ de ye mɔgɔ sɛbɛya n'o tɛmɛna an denw ma n'o ye olu bɛ tugu o sira kɔ mɔgɔ sɛbɛdenya n'o tɛmɛna ko siyaw ka ca diinɛw ka ca kanw ka ca balocogo ka ca bɛɛ k'i fasiya timɛ a ka don hɔrɔnya kɔnɔ n'i ye min fɔ i b'o kɛ n'i ye min kɛ n'i ɲininkara i bɛ jɔ a la i b'o fɔ ɲuman don juguman don i b'o fɔ hɔrɔnya filɛ tɔgɔ ko tɛ jamu ko tɛ ko nka nin 4 mɔgɔya mɔgɔ sɛbɛya mɔgɔ sɛbɛdenya fasiya timɛ ka don hɔrɔnya o t'a bali ko adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ furugu tɛ na dɛ bɛnbaliya tɛ na dɛ nka n'o nana an ti bagan ye o tuma an ti ɲɔgɔn nɛni an ti ɲɔgɔn gosi an ti ɲɔgɔn lajaba an ti ɲɔgɔn faga an bɛ ɲɔgɔn kun k'i sinama ɲɔgɔn kun a n'a taabolo i n'i taabolo a n'a miiri i n'i miiri a n'a kɛcogo i n'i kɛcogo taalen ɲɛ tiɲɛ bɛ bange min tɔnɔ ka bon ni min ye min nafa ka bon ni min ye Ala yɛrɛ b'o sɛmɛntiya o bɛ ye ka dɔn a ma se an ka ɲɔgɔn nɛni an ka ɲɔgɔn kɛlɛ ko malidenya lili 5 fɔ nin de sɛbɛnna ka d'an ma Kurukanfuga Dokayidara kalan bɛ anw kalanni de la an ka dɔfɔ kɔnɔ an bɛ nin de fɔ ko n'i ɲinɛ dɔrɔn k'i ka tɛgɛ kini tɛgɛ i k'o tɛgɛ de kɔnɔ filɛ mɔgɔya mɔgɔ sɛbɛya mɔgɔ sɛbɛdenya
fasiya timɛ ka don hɔrɔnya la ani sinankuya aw ma sinankuya ye ale bɛ yaala ka taa fan bɛɛ nin boloden kɔni de ye sinankuya ye ale de bɛ taa fan bɛɛ ale de bɛ kalali kɛ ale de ka nɔgɔn n'i ko i bɛ naani baara ko nin t'a la dɔrɔn i ye malidenya jɛ ala ka sinankuya kun an bɛɛ la ala ka barika don sinankuya la duuru bɛ yen k'an t'o kɛ dɛ an ka mali an ka duba a tɛ tila a tɛ feere a tɛ tɔnɔmada a tɛ di a bɛ kalifa de wa a tɛ dun i kɛlɛ ta tɛ o tuma an k'an jija ni malidenya baara ye an k'an jija ni ala ɲɛsiranya ye an k'an jija n'an ka du ni dudenw ladonni kɛ ko ɲuman ye ala ɲɛsiranya kɔnɔ ka malidenya kun an na an hakili n'an dusukun na hakɛtɔ bɛ kuma kan a barika. Ayiwa nin ye Ibrahima Njayi karamɔgɔ nin y'ale kumakan ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka bolomafara la a mara an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jɛ ka sɔn sanu ni wari ni lulu ni marijanɛ na bɛɛ tɛ kɛ perezan ye ka 150 miliyɔn sɔrɔ don o don bɛɛ tɛ kɛ CNT ɲɛmaa ye ka budget sɔrɔ i kɛrɛfɛ miliyɔn 25 primature la ba tɛ se ka taa miliyɔn 37 sɔrɔ don o don nka bɛɛ bɛ se ka mun sɔrɔ o ye ji sanuman ye o ye kalan ye o ye lakana ye o ni n'i sera faso ka cakɛda o cakɛda la i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna nin sɔngɔ bɛ ka di ne ma parce que ne ye maliyɛn ye sanni ni feere kɛyɔrɔw o ka kɛ jamana fanw fɛ ka sigi k'a fɔ kɛnyɛrɛye tigilamaw aw ta ye aw ta ye aw ka sukaro b'aw bolo aw ka tulu b'aw bolo aw ka kɔgɔ b'aw bolo aw ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'aw bolo u feere yɔrɔ filɛ nin ye aw minnu se tɛ aw ye a ye na a k'a san yan ni maa min ko ayi gouvernement ta in ye 5 ye ne t'o fɛ ne bɛ 60 ta fɛ i na 60 tigi fana ɲini ka taa i ka sanni kɛ ye o ka kɛ jamana fan bɛɛ fɛ kɛnɛya ka sɔrɔ kiiri ka kɛ tiɲɛ kan maa kana fisa ni maa ye ne hakili la hali n'a ma miliyɔn di maa ma n'a ye ninnu sigi sen kan k'a lawaleya a b'aw ka fanga baara aw ni maaw bɛ bɛn aw ni maa tɛ se ɲɔgɔn ma nka ni maaw bɛ bɔlɔn fɛ don o don n bɛ se ka sini ɲɛnabɔ cogo di i bɛ bɔ dugu mana jɛ i bɛ t'i dayirimɛ de ɲini ka segin ka na so sini ɲɛsigi t'o jamana na dɛ waati dɔ de sera aw bɛ min di ko mɔgɔ ma ko o ye minisiri jɔyɔrɔ ye ko n'o ka kan perezan jɔyɔrɔ ko n'o ka kan député ko ni musaka ka kan calatigɛ jɛkulu jɔyɔrɔ ko ni musaka ka kan ni ye maa ma falen ye ko ni musaka ka kan a y'o musakaw ta dɛ aw ka kɛnɛw sigi an ka jamana kɔnɔna na mun na fantanw fana bɛ se ka t'u ka dayirimɛ san ye k'a sɔrɔ u ma degun u ma lebu u ma wayiba u ma kunnasiri jamana ba bɛ jɔ ten de a ye iziniw sigi sen kan ni jamana ka hakɛ ye a kana kɛ bolofilan bilala jula ye a kana bɛɛ bila aw jufa kɔnɔ a kana bɛɛ bila ka taa kɔntiw kɔnɔ a kana bɛɛ kɛ sow ye a kana bɛɛ kɛ aw nagakɔrɔ iziniw ye a kana bɛɛ kɛ aw yɛrɛ ka transport ye a kana bɛɛ kɛ aw yɛrɛ ka misi feere yɔrɔ n'aw ka saga feere yɔrɔ n'aw ka ba feere yɔrɔ n'aw ka yɔrɔw ye fantan mago bɛ mun na n'a wulila a k'a sɔrɔ ji filɛ yan ji budɔn ɲɛ kelen dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 4 a bɛ se k'o san o se bɛ a ye furakɛli yɔrɔ b'a bolo se bɛ minnu ye n'olu bɛ se ka taa kiliniki baw la ale fana ka kiliniki ni b'a kɛrɛfɛ yan jamana kɛlen ka fɛɛrɛ tigɛ ale bɛ se ka taa kɛ cogo min na sɔn nɔgɔya la an bɛ wari min ta san o san miliyari ko ni faamaw banana k'u bɛ bɔ a y'a kɛ ka fantanw dɛmɛ yan min bɛ bila kɛrɛfɛ san o san ko ni degun nana kɛ nin baarakɛyɔrɔ in na a y'a ta a k'a kɛ ka o baarakɛyɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ la hinɛ fɔlɔ a mara fɛɛrɛw taabolow kow kɛcogo ɲumanw u baden bɛ yen maliyɛn mun bɛ kɔ kan bi n'o sigilen don ni fɛɛrɛ ye États-Unis kɔnɔ Canada kɔnɔ Irisi kɔnɔ Australie kɔnɔ Arabie Saoudite jɛngɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni maliyɛnw ye baro kɛ n'u y'an ka jamana sɔrɔ Congo k'a fiyɛ min b'a kɔnɔ yanni san 200 cɛ fantanya tɛ maa si minɛ yan mais mun bɛ k'a kɛ anw taara sira min fɛ o sira de tɛ yen an ye diɲɛ ye kɛcogo kelen taabolo kelen miiriya kelen maa kelen san 100 san 60 minnu ye mun k'an mɔkɛw la halisa an bɛ o sira kelen de la n'i ko k'o de falen a bɛ f'i ɲɛna ayi
aw ma kalan aw t'a faamu n'an bɔra nin na an bɛ sira bila an tɛ ka se ka taa ɲɛ an tɛna na taa ɲɛ minnu y'a bila n'u bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ dun premier ministre tɛ jamana dɔw la o président tɛ o mais u bɛ balo o maa tɛ maa tɔɲɔ ye o constitution tɛ Angleterre o mais jɔn bɛ sariya sɔsɔ ye i ye sariya sɔsɔ ko kuma mɛn Canada tɛ Angleterre ka mara kɔnɔna na diɲɛ ye ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ maaw la hinɛ de an tun bɛ campagne présidentielle labɛn dɔ la an taara Kucala ani pasteur dɔ ye baro kɛ a ko anw ma ale ye politiki mɔgɔ bisimila kun min na a b'o fɔ anw ye politiki mɔgɔ n'a tilenna ka kɛ laadiri ye n'a ye kɔlɔn sen Kucala ka ji di mɔgɔw ma Kucala min b'a fɛ o bɛ ji min min t'a fɛ o bɛ ji min o hinɛ min bɛ se o de ye jamana yɛrɛ ka saraka ye amara fɔlɔ mun tun bɛ anw fɛ yan faso b'a fɔ ko n'i ye homo den kelen san Bamakɔ 5 n'i taara Kidali o 5 kelen don parce que ale yɛrɛ kun kɛlen k'a ka feerekɛyɔrɔ kɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ bali e min ko ko e ta tɛ feere o la ou bien k'e t'o fɛ k'i tɛ ka kɛmɛ ta san yɔrɔ la kare kɔnɔna na mun na feerekɛyɔrɔ la musow ka ca a bɛ f'i ɲɛna ko bɔn n'i taara sugu kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ sugu bɔda fɛ i bɛ taa sɛtigiw sɔrɔ yen n'i bɛ sugu cɛmancɛ la i bɛ sogotigiw sɔrɔ yen n'i y'i munumunu i bɛ taa malofeerelaw sɔrɔ yen furafeerelaw bɛ yen u dun bɛɛ bɛ fɛn kelen feere mun n'aw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ dɔ bolo o sɔngɔ ka gɛlɛn dɔ b'o kɛrɛfɛ o ta ka nɔgɔn n'o ye e nana ni wari min ye min b'e kun i bɛ se ka min san i bɛ t'o de san anw ko k'anw bɛ nin de ɲini ɲɛmaaw fɛ dɔ de kɛra kuma na waliyali de ka ɲi sisan c'est pourquoi o don n y'a mɛn ko OPAM na k'u bɛ ka 50 kilo feere 3,000 ani 600 dugu kɔnɔ bi 50 kilo 4,000 ani 400 4,000 ni 700 4,000 ni 200 ni OPAM ta in bɛ yen fantanw ka t'o san e min ko k'e de bɛ Gambiyaga fɛ i bɛ Gambiyaga ɲini k'o san e min ko yiri minnu ka di e ye ko parfum b'an ta dɔn yiri sotaramaze de ka di ye i bɛ t'o ɲini n'o bɔra ye 1,000,000 e de b'o 1,000,000 sɔrɔ cogo dɔn mais ne bɛ se 7,000 ani 600 in kɔnɔ ne bɛ t'o san n ka denbaya ye fanga kan ka o de baara kɛ jamana nafolo pour que bɛɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ o yɔrɔbaw de bɛ dilan amara ɲalala n taara diɲɛ ɲini i ni fɛn ma na i ma fɛn dɔn i ka tagama ma foyi ɲɛ i ye wallahi ne b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka maliden ɲɛnamaw ɲini Mali kɔ kan u bɛ yen dɛ maliden caman de bɛ yen u sigilen mɔnɛnen don caman tun bɛ yen hali furancɛla fanga in u tun b'a fɛ ka kɛ cogo min u tɛ ka o ye mais o m'a bali u bɛ k'a dɛmɛ parce que u bolo a fana bɛ k'a seko de kɛ cɛ n ka cɛ ni nɔrɔna ye bakɔrɔni minɛ yɔrɔ min yuguba saga tɛ taa ye dɛ i b'a dɔn min b'o kɛ a fanga bɛ minnu bolo olu t'a dɔn fanga ye min ye fanga bɛ se ka min kɛ olu t'o dɔn fanga dan n'a se olu t'o dɔn olu bɛ to de an k'a kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka bɔ nin ko kɔnɔna na mais se min bɛ olu ye minnu y'a kɛ olu b'a dɔn olu b'o u lasira kuma bɛɛ waati ni waati u tɛ se ka baara kɛ n'i k'i bɛ kuma ko démocratie n ka cɛ démocratie ma na dugu si jɔ duguw jɔlen don o donna démocratie la o jamana foyi tɛ yen min donna démocratie la a daminɛ u y'a ɲɛ fɔlɔ de ka kuntigɛw kɛ ka kantigɛw kɛ ka coup d'état kɛ hali faransi coup d'état de kɛra pour que k'a bɔ bolo la donc n'an b'an yɛrɛ fɛ maa tɔgɔ ko tɛ maa jamu ko tɛ hɛrɛ min bɛ se jamanaden bɛɛ ma ni jamana ka sɔrɔ ye an mago bɛ o de la ni gouvernement sera ka fɛɛrɛ sigi dɔgɔtɔrɔsow ka kɛ ne fantan ni n donna ye a tɛ fɔ ɲɛna ko billet tasara ye 200 ye ne bɛ taa ye maa bɛ se ka ne furakɛ ka ban ne bɛ taa ye maa min bɛ se ka taa 15,000 sara billet la yɔrɔ min o fana bisimila mais an bɛɛ ta ka kɛ gouvernement kɔni tɛ se ka taa ka wari ta ka don 15,000 kɔni na n bɛ misali dɔ d'i ma fɔlɔ gazi
gazi bara 250 ibaro mo godmen ma awarto sara gouvernement gazi na bola kara 700 abora 700 kara 800 bi gazi be wa kele ani 800 la muna na wa kele ni 800 na gouvernement de jatemine ka fo ma joli de be gazi utiliser anga jamana kono muna o manin kama gouvernement be gazi subventionné ou ko sisa lu subvention tige so ngam ga di gazi tugo ka sikaka mais ne gouvernement ere ne ere ka gazi fere robi bulu ye min subventionné mo ko ta sa Allah ba ka hakato amma ko be ni la ne be ne nyini fanga fa ka o de sigi senga sinon séminaire nunu rencontre nunu états généraux nunu c'est-à-dire kuma tuma kana ni tuwa kan ba nunu yi ate wolo foi la mi me se ka sigi senga abe jamana de bla retard la quoi wala abe jamana bla retard la ferem me jamana na tanye ka soro namara ta la foi ta la keneka angata ola wa me mi sigi minga puma be me sega ka soro ka bo puma na malien dante munu kala na ere ko dona ba de manga jamana kono ku wele malien munu be ko kampi ni ala ya noya uye ka seke uye udongo nu seko be angana nyino lu fana ko na dai na ta mo joya ka befo ka be wala nyuma na la sonama wati wera ana nyo ansoro biye arafai ala ka bato bela jere mine minye anga mamunu me hijila ala ka time ko mandu bela jere ma unu man tarato malaka unu man sigi ala ka bis doy no oye arafa dum bele banyi mama be suna ala ka bela jere mine mama e saraka fa bala ka bela jere mine ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana tanga keba ala ka tani ka sigi no ya falai ko ni saraka ba abla ifana be saraka o fana be kata na sira so aka nga folfo so mawye akunga danya nyira kata de ngani bal maminga sakala tlole do neni ndenga mitai na mo soro grand frère saka faka na le saka faka on tayo kungolo aho ni dugu ni seri dugu sa jekera ana kungolo dunga ira mo la mfana saka fa fi so te aha ambe bitajo aka ambe watu